Sibiri utkalo kile muga ani saba samba fila ani muga anduru DMS-TV channel muso ni jawni yantuma ayo bismillah DMS-TV sanfɛ foli an tan no ban kan bagana lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw ka dɔn kibaru ni o wagati selen sani an da se an bi kunnafoni baw mani ka olu dɔw kulo kan an bɛ hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoni ni kan ni na carili ani ka hakilinaw di hakilina diyɔrɔ la wale kɔfɛ bi kunnafoni baw minnu b'an bolo ni ka olu dɔw kulo kan dɔw bɛ tali kɛ alamisa tɛmɛnen utkalo kile muga ani kelen samba fila ani muga ani duuru Bamaciwale maaw taara janda kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali finitigilakaw yɛrɛ kɔni ma Gomakura localité la ni nin yɔrɔ kofɔlen bɛ Segu région yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na ko nka an ka Mali finitigiw ka cɛsiralen n'u ka teliya o kɛra sababu yɛrɛ kɔni n'u sera ka Bamaciwale maa camanw yɛrɛ kɔni bɔnnen nin na Bamaciwale maaw ka nin janda in senfɛ. Alamisa tɛmɛnen utkalo kile muga ani kelen samba fila ani muga ani duuru Burkina Faso ka premier ministre min bɛ teriya ale ni baara visite la an ka Mali jamana kɔnɔna na ni o ye Irim Talba Jean Emmanuel Ouédraogo yɛrɛ kɔni ale ni an ka Mali furancɛ fanga ɲɛmaa n'o ye son excellence le général d'armée Assimi Goïta o kɔni ye ɲɔgɔn ye nin don kofɔlen na ɲɔgɔn ye min yɛrɛ kɔni senfɛ furancɛ fanga ɲɛmaa ale ni Burkina ka premier ministre o kɔni kumana jamana fila ni ka jɛɲɔgɔnyaw la o ni ɲɔgɔn cɛla la. Kan Mali douane maaw ka renseignement u ka cɛsiralen n'u ka baara kɛ ko ɲuman o kɔni kɛra sababu ye n'o ye an ka jamana yɛrɛ kɔni bɔ danger ba dɔ yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko alamisa tɛmɛnen utkalo kile muga ani kelen samba fila ani muga ani duuru an ka Mali douane maaw yɛrɛ kɔni ye bolimafɛn dɔ lajɔ ni cargaison dɔ yɛrɛ kun bɛ o kɔnɔna na cargaison yɛrɛ kɔni kun falen don fɛn pɛrɛntaw yɛrɛ de la an ka Mali jamana kɔnɔna na. Sibiri tɛmɛnen utkalo kile 16 samba fila ani muga ani duuru su ne ka don kari kɔnɔna na utkalo kile 17 samba fila ani muga ani duuru Kulukoro commissariat de police maaw yɛrɛ kɔni opération dɔ kɛ opération min yɛrɛ kɔni senfɛ u sera ka u bolo da maa saba yɛrɛ kɔni ka minnu kun ka baara de ye suyɛni de ye Kulukoro région kɔnɔna na. Burkina Faso ka agence d'information maaw yɛrɛ kɔni ye laseli kɛ ko araba tɛmɛnen utkalo kile 20 samba fila ani muga ani duuru Burkina Faso ka finitigiw k'olu ye opération dɔw yɛrɛ kɔni kɛ Futuri mara kɔnɔna na ni nin ye localité min yɛrɛ kɔni bɛ Burkina Faso est yan fanfɛla yɛrɛ kɔni fɛ ko opération yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni Burkina Faso ka finitigiw yɛrɛ kɔni sera ka Bamaciwale maa minnu bɔnnen u ni na o ka ca ni Bamaciwale maa 100 ye ko maa 100 yɛrɛ kɔni na Bamaciwale maaw ka jɛkulu ɲɛmaa maa 2 yɛrɛ kɔni bɛ u la. Niger ka finitigilakaw kɔni ye laseli kɛ alamisa tɛmɛnen utkalo kile 20 ani kelen samba fila ani muga ani duuru ko opération dɔ senfɛ min kɛra utkalo kile 15 tɛmɛnen samba fila ani muga ani duuru Lac Tchad yɔrɔ yɛrɛ kɔnɔna na ko Niger ka finitigiw yɛrɛ kɔni sera ka Bamaciwale jɛkulu Boko Haram olu ka ɲɛmaa dɔ ni o tɔgɔ ye Ibrahima Hamadu ni ale lakodɔnnen don kosɛbɛ ni Bakura tɔgɔ yɛrɛ de kɔni ko Niger ka finitigilakaw yɛrɛ kɔni sera ka ni maa kofɔlen bɔnɛ ani na ni o don kofɔlen in na. Don tɛmɛnenw na sanba min yɛrɛ kɔnɔna na Guinée Conakry jamana kɔnɔna na ko o kɔni kɛra sababu ye ni araba su utkalo kile 20 samba fila ani muga ani duuru ka dugu jɛ alamisa yɛrɛ kɔnɔna ko glissement de terrain dɔ yɛrɛ kɔni kɛra Maneya mara yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni nin ye localité min ka surun kosɛbɛ Guinée Conakry faaba la ni o ye Conakry yɛrɛ kɔni ko glissement de terrain kɛra nin yɔrɔ kofɔlen na wale min kɛra sababu ye ni ka maa caman bɔnɛ ani na ale ni ka maa caman yɛrɛ kɔni jogi Guinée Conakry jamana kɔnɔna na ni kunnafoniba nin de bɛ an bolo kɔrɔ bi an ka minnu walawala aw ye bidon kibaru kɔnɔna na. Alamisa tɛmɛnen utkalo kile 20 ani kelen samba fila ani muga ani duuru Bamaciwale maaw yɛrɛ kɔni k'olu ye janda kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali finitigilakaw ma Gomakura mara kɔnɔna na ni nin ye localité min yɛrɛ kɔni bɛ Segu région yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na ko an ka Mali finitigilakaw yɛrɛ kɔni ka teliya u ka cɛsiralen n'u ka baara kɛ ko ɲuman o kɔni kɛra sababu ye n'u sera ka Bamaciwale maa ninnu ka nin jɛ in yɛrɛ kɔni bali ko kari ɲɔgɔnna min tɛmɛna an ka Mali finitigilakaw ni Bamaciwale maa ninnu yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la k'a kɛra sebayaba ye an ka Mali finitigilakaw bolo ka d'a kan kɛlɛ yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko Bamaciwale maa mugan bɔya kɔ an ka Mali finitigiw ye olu bɔnɛ u ni na ko kari ɲɔgɔnna in kɔnɔna na an ka Mali finitigilakaw olu kɔni dɛmɛna kosɛbɛ an ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw yɛrɛ kɔni fɛ ko wa kari ɲɔgɔnna in yɛrɛ kɔni bannen sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw ka tilennenya yɛrɛ kɔni u ka farako ninnu senfɛ o fora kosɛbɛ Mali finitigilakaw fɛ ni kari ɲɔgɔnna in yɛrɛ kɔni senfɛ an ka Mali finitigilakaw olu kɔni ka teliya de fora kosɛbɛ ka d'a kan ko yɛrɛ de kɔni kɛra sababu ye n'u sera ka Bamaciwale maa ninnu ka janw yɛrɛ kɔni bali ko kɛlɛ yɛrɛ kɔni bannen ko kelen bɛ o jate minɛna yɛrɛ kɔni min jara Mali jamana kɔnɔdenw ye kosɛbɛ
kosɛbɛ o de ye ko kɛlɛ yɛrɛ kɔni kɔnɔna na an ka Mali finitigi ka foyi ma bɔnɛ ani na ko a maa si yɛrɛ kɔni ma jogi opération in bɛ ban kuma min na yɛrɛ kɔni an ka Mali finitigilakaw baasi foyi yɛrɛ ma maa si sɔrɔ o kɔni kɛra dalu ye min y'a yira Mali jamana kɔnɔdenw na k'a fɔ ko min ye an ka Mali finitigilakaw ye k'olu ka baaraw dalakɛɲɛnen don ni ɲɔgɔn ye ko wa u cɛsirilen don kosɛbɛ bamaciwale maaw kɛlɛli la sanga ani wagati ko kɛlɛ yɛrɛ kɔni kɔfɛ an ka Mali finitigilakaw olu ye ratissage dɔw yɛrɛ kɔni daminɛ walasa kɛlɛ in kɔnɔna na bamaciwale maa minnu yɛrɛ kɔni sera ka boli ka bɔ yen nɔ ale ni menace wɛrɛw yɛrɛ kɔni bɛ zone kofɔlen in kɔnɔna na ka fɛrɛlatigɛ ni ka o menace ninnu bɛɛ lajɛlen wuli ka bɔ yen sɛbɛya sɔrɔli ni opération yɛrɛ kɔnɔna na o y'a yira na ko kura yɛrɛ kɔni ko min ye an ka Mali finitigilakaw ye ko olu bɛ s'u ka baara la kosɛbɛ wa u cɛsirilen don Mali jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ka lakana sabatili la Mali fantan a naani bɛɛ lajɛlen na min ye an ka Mali autorité militaire olu kɔni y'a yira k'a fɔ halisa min ye bamaciwale maaw ɲinini ni o kɛlɛli ye ko bɛ continuer an ka Mali finitigilakaw fɛ ka d'a kan Mali jamana fantan a naani bɛɛ lajɛlen lakana ni sabatili yɛrɛ kɔni ko an ka Mali finitigilakaw ka baara fan bɛɛ ye wale min fɛnɛ bɛ kɛ sababu ye ni Mali jamana kɔnɔdenw n'u bololafɛnw ka lakana bɛ sabati jamana fantan a naani bɛɛ lajɛlen na. Alamisa tɛmɛnen août kalo tile 21 san 2025 an ka Mali furancɛ fanga ɲɛmaa n'o ye son excellence le général d'armée Assimi Goïta ale kɔni ye Burkina Faso ka premier ministre yɛrɛ kɔni kunbɛn cogo ɲuman na Kuluba palais yɛrɛ kɔni na yɔrɔ min na kumaɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni tɛmɛna furancɛ fanga ɲɛmaa ale ni Burkina premier ministre ni ɲɔgɔn cɛla la Burkina ka premier ministre ale ni an ka Mali furancɛ fanga ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ka ni ɲɔgɔn ye kɛyɔrɔ in na an ka Mali premier ministre kunbɛn ni o ye général Abdoulaye Maïga ye ko wa ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni senfɛ Burkina Faso ka ministre ale ni an ka Mali furancɛ fanga ɲɛmaa yɛrɛ kɔni o ye kumaɲɔgɔnyaw tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ la kumaɲɔgɔnya jɛlenw yɛrɛ kɔni kumaɲɔgɔnya min yɛrɛ kɔni bolila Sahel jamanaw ni o ye Mali Burkina Faso ale Niger yɛrɛ kɔni gɛlɛya minnu yɛrɛ kɔni bɛ olu kan ni o gɛlɛya bɛ fan saba nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni na kumaɲɔgɔnyaw bolila u ka o gɛlɛya ninnu de kan Rimtalba Jean Emmanuel Ouédraogo ni ale Burkina Faso ka premier ministre yɛrɛ kɔni ale ka kuma daminɛw yɛrɛ kɔni na a ye capitaine Ibrahim Traoré n'o ye Burkina Faso jamana ɲɛmaa a y'o ka teriya foliw yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali furancɛ fanga ɲɛmaa ma ni o ye son excellence le général d'armée Assimi Goïta ye wa Burkina ka premier ministre a ye foliba kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali furancɛ fanga ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ma ka d'a kan ko kabini ale yɛrɛ kɔni sera Kuluba palais yɛrɛ kɔni na min an ka Mali furancɛ fanga ɲɛmaa ye ko a ye ale yɛrɛ kɔni kunbɛn cogo ɲuman na k'a y'ale kunbɛn ni nisɔndiya ale ni bonya ni karama de ye Burkina ka premier ministre ka kuma yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a bɛ sinsin a kan kosɛbɛ ko walasa jamana saba nin yɛrɛ kɔni ka yɛlɛma hɔrɔnya ka to u bolo walasa fɛnɛ jamana saba nin yɛrɛ kɔni ka ɲɛtaga yɛrɛ kɔni ka se ka sabati ko jamana saba nin ka sifinnakaw yɛrɛ kɔni jɔdaba bɛ o baaraw la wa Rimtalba Jean Emmanuel Ouédraogo yɛrɛ kɔni a b'a yira k'a fɔ halisa ale cɛsirilen yɛrɛ kɔni don ni ka continuer ka baara yɛrɛ kɔni kɛ walasa Mali Burkina Faso ale Niger olu yɛrɛ kɔni ka kɛ jamanaw yɛrɛ kɔni minnu ka yɛlɛma hɔrɔnya bɛ u yɛrɛ bolo ko wa ale ka o baaraw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na an ka Mali furancɛ fanga ɲɛmaa n'o ye son excellence le général d'armée Assimi Goïta yɛrɛ kɔni ko mana n'a bilasiralikan fɛn fɛn yɛrɛ kɔni di a ma k'a bɛ olu bɛɛ lajɛlen don ba la a ka o baara in kɔnɔna na yanni Burkina Faso ka premier ministre ni an ka Mali furancɛ fanga ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ka ɲɔgɔn ye kɛ o y'a sɔrɔ Burkina Faso ka premier ministre ale kɔni y'i sen don Rassemblement national de la brigade citoyenne du Mali ale kɔni y'i sen don o édition 2nan ɲɛnajɛ baaraw yɛrɛ kɔnɔna an ka Mali jamana kɔnɔna na wa Burkina Faso ka premier ministre ka ni visite yɛrɛ kɔni senfɛ an ka Mali jamana kɔnɔna na ale yɛrɛ kɔni an ka Mali premier ministre o ye séance de travail dɔ yɛrɛ kɔni kɛ min kɔnɔna na jamana fila ninnu ka gouvernement ɲɛmaa u ye baara kɛ jɛɲɔgɔnya min bɛ se ka tɛmɛ Mali ale ni Burkina Faso ni ɲɔgɔn cɛla yɛrɛ kɔni na ale ni Sahel région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na politique kow bɛ cogo min yɛrɛ kɔni premier ministre fila ninnu u ka baaraw yɛrɛ kɔni bolila olu ka u ka séance de travail in senfɛ ni kɔni Burkina Faso ka premier ministre a y'a yira k'a fɔ ko ale yɛrɛ kɔni nisɔndiyara kosɛbɛ a ka ni tile fila visite in yɛrɛ kɔni na an ka Mali jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ka d'a kan ko visite in yɛrɛ kɔni senfɛ a sera ka kumaɲɔgɔnya tɛmɛ ani an ka Mali autorité yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛla la ko wa min ye an ka Mali autorité yɛrɛ kɔni ko ye ale yɛrɛ kɔni kunbɛn cogo ɲuman na o y'ale kunbɛn ni bonya ale ni nisɔndiya yɛrɛ de kɔni an ka Mali jamana kɔnɔna na ni visite in yɛrɛ kɔni bɛ sɔn ka kɛ sababu ye ni ka Mali ale ni Burkina ka halisa k'olu tɔw yɛrɛ kɔni gɛrɛ ɲɔgɔn na ka jɛɲɔgɔnya ɲumanw yɛrɛ kɔni tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛla la Alamisa tɛmɛnen août kalo tile 21 san 2025 an ka Mali douane maaw yɛrɛ kɔni olu ye dimi juguba yɛrɛ de kɔni don fraude ale ni criminalité kɛbaa ma nin yɛrɛ kɔni na ka d'a kan douane maaw sera ka u bolo da cargaison dɔ yɛrɛ kɔni kan min kun falen yɛrɛ kɔni kun don fɛn pɛrɛntaw de la an ka Mali jamana kɔnɔna na ko ni 16 ba min yɛrɛ kɔni kɛra an ka Mali douane maaw yɛrɛ kɔni fɛ ko maaw yɛrɛ kɔni bɛ ka bisiya k'a fɔ o 16 in yɛrɛ kɔni ɲɛna kosɛbɛ ka d'a kan k'a bɛ se ka kɛ a ye dankari yɛrɛ kɔni plan juguba dɔ yɛrɛ kɔni na min kun na dankari an ka jamana
jamana ka basigi yɛrɛ kɔnɔna ko wagati min dɔɔni ma bɛ ni bolimafɛn kofɔlen yɛrɛ kɔni lajɔ o y'a sɔrɔ u kun ye renseignement kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw yɛrɛ kɔni sɔrɔ o renseignement yɛrɛ de kɔni kɔfɛ u ye bolimafɛn yɛrɛ kɔni lajɔ ni k'a kɔnɔna yɛrɛ kɔni woloma u taara sɔrɔ maa ninnu yɛrɛ kɔni kun kɛnbɛn ni ka fɛn pɛrɛnta ninnu dogo ko ɲuman suman bɔrɔ ale ni boisson carton yɛrɛ de kɔni dugumana la ko sɛgɛsɛgɛli baara fɔlɔ minnu yɛrɛ kɔni kɛra an ka Mali douane maaw yɛrɛ kɔni fɛ o y'a yira k'a fɔ ko cargaison kofɔlen yɛrɛ kɔni ale bɔra jamana dɔ yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na min ni kɔgɔji ka surun kosɛbɛ ko ka cargaison yɛrɛ kɔni kun bɛ ka bɔ sira ferekelen dɔw yɛrɛ de kɔni fɛ u bɔli sira ferekelen yɛrɛ kɔni fɛ o kun ye dabɔ kama yɛrɛ de kɔni walasa ka se ka sɛgɛsɛgɛlikɛlaw yɛrɛ kɔni éviter u ka voyage in kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko cargaison yɛrɛ kɔni kɔnɔna na fɛn pɛrɛnta 20,950 ani 52 yɛrɛ de kɔni kun bɛ cargaison yɛrɛ kɔni kɔnɔna na wa sebaya sɔrɔli ni opération yɛrɛ kɔnɔna o bɛ kɛ wagati dɔ la o y'a sɔrɔ an ka Mali douane ma wagati tɛmɛnenw la olu ye dimi juguba yɛrɛ kɔni don ni ɲɔgɔnna trafiquants yɛrɛ kɔnɔna ka d'a kan wagati tɛmɛnenw la hɛrɛma kɔnɔ ale ni kuri mara yɛrɛ kɔni kɔnɔna na an ka Mali douane ma olu sera ka u bolo da cargaison wɛrɛw fɛnɛ kan yen nɔ minnu fɛnɛ kun falen don fɛn pɛrɛntaw de la nin wale yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko min an ka Mali douane ma ye k'olu cɛsirilen don kosɛbɛ ko wa ɲani an ka Mali douane ma yɛrɛ kɔni ka se ka u bolo da ni cargaison yɛrɛ kɔni kan o y'a sɔrɔ u ye kunnafoniya yɛrɛ de kɔni sɔrɔ u ye kunnafoniya in labara cogo ɲuman na wale min yɛrɛ kɔni kɛra sababu n'u sera ka bolimafɛn kofɔlen yɛrɛ kɔni lajɔ walasa ka se ka nin fɛn jugu ninnu donlen bali an ka Mali jamana kɔnɔna na ko nafaba yɛrɛ kɔni bɛ nin 16 in na ka d'a kan maa caman dalen don a la k'a fɔ ko nin fɛn pɛrɛnta ninnu kun bɛna taa di banbaci wale ma wɛrɛ de kɔni ma walasa k'u dɛmɛ u ka wale juguw kɛli la an ka Mali jamana kɔnɔna na wale in b'a yira k'a fɔ ko jamana lafasali ale ni trafic illégaux yɛrɛ kɔni kɛlɛli baaraw la ko an ka Mali douane ma ko jɔdaba yɛrɛ kɔni bɛ olu la o ko la ko wa ko in b'a yira k'a fɔ ko min ye an ka Mali fantan a 4 bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɛlen Mali jamana kɔnɔdenw tɛ ko an ka Mali douane ma olu cɛsirilen don o baaraw yɛrɛ kɔni fɛn na Mali fantan a 4 bɛɛ lajɛlen na sibiri tɛmɛnen août kalo tile 16 su ne ka don kari kɔnɔna na août kalo tile 17 san 2025 Kulikoro région gare commissaire de police maaw ye opération dɔ yɛrɛ kɔni kɛ nin yɔrɔ kofɔlen na opération min yɛrɛ kɔni kuncɛra ni zone dɔw minɛlen ni région kofɔlen in kɔnɔna na ko opération in senfɛ polisiw sera ka u tɛgɛ da maa 3 yɛrɛ de kɔni kan maa 3 minnu yɛrɛ kɔni u sen donna suɲɛni baara 2 yɛrɛ de kɔni na ko nka o suɲɛni baara 2 ninnu si kun tɛ kelen ye ko opération in kun ɲɛmɔgɔlen yɛrɛ kɔni kun don commissaire principal Jaturu Danbele yɛrɛ de kɔni fɛ ko mɔgɔ fɔlɔ si bɛ san 21 yɛrɛ kɔni na ale bɛ minɛ wagati min o y'a sɔrɔ a kun bɛ ka essayer k'a bɛna moto dɔ suɲɛ Kolebugu mara yɛrɛ kɔni kɔnɔna na nka min ye commissariat maaw ye u sera ka u tɛgɛ da nin ma kofɔlen in kan ka sɔrɔ a kun ma moto in suɲɛ fɔlɔ ko polisiw yɛrɛ kɔni kɛlen ka nin ma kofɔlen yɛrɛ kɔni na ni ka taa n'a ye o ye ɲininkali minnu yɛrɛ kɔni tɛ kɔ a la o ɲininkali nin kɔnɔna na a y'a tiɲɛtigiya k'a fɔ ko ale yɛrɛ kɔni sen donna suɲɛni baara caman na minnu kɛra Kulikoro région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na wa y'a yira k'a fɔ k'ale ka suɲɛni baara nin yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko complice dɔ yɛrɛ kɔni bɛ ale la k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi commissariat maaw bɛ ka o complice kofɔlen yɛrɛ kɔni ɲini ka d'a kan a bolilen don fɔlɔ commissariat maaw taara sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni boli ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni ka yɔrɔw la o sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ de kɔni senfɛ commissariat maaw sera ka u tɛgɛ da moto 3 ko wa bisigiyali yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ k'a fɔ k'a ye nin moto 3 nin bɛɛ lajɛlen sɔrɔ suɲɛni de la ko o don kelen yɛrɛ kɔni fɛnɛ na commissariat de police maaw yɛrɛ kɔni olu y'u tɛgɛ da maa 2 yɛrɛ kɔni kan ni kelen o si bɛ san 26 la kelen dɔ in si bɛ san 25 yɛrɛ kɔni na ko wagati min polisiw yɛrɛ kɔni bɛ u tɛgɛ da ni maa 2 ninnu kan o y'a sɔrɔ u kun bɛ ka taa ni misi dɔ yɛrɛ de kɔni ye misi min suɲɛna Suban plateau extension parc dɔ yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni zone 3 minnu yɛrɛ kɔni nana commissariat maaw fɛ o zone 3 nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ kiiri tigilamaaw yɛrɛ kɔni ka bolo kan walasa don n'a nataw la maa ninnu ni min ka kan u ka se ka da u kan ni opération in kɔni y'a yira k'a fɔ ko min ye an ka Mali police nationale maaw yɛrɛ kɔni ko olu cɛsirilen don kosɛbɛ jamana lakanani baaraw la opération y'a yira k'a fɔ fɛnɛ ko ni collaboration yɛrɛ kɔni tɛmɛna lakana tigilamaaw ni jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la ko caman yɛrɛ kɔni na o bɛ an ka Mali lakana tigilamaaw yɛrɛ kɔni dɛmɛ kosɛbɛ Mali fantan a 4 bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni lakana sabatili la cogo min jamana kɔnɔdenw n'u ka bololafɛnw fɛnɛ lakana bɛ se ka sabati an ye kunnafoniya yɛrɛ kɔni sɔrɔ ko kunun juma août kalo tile 22 san 2025 sɔgɔmadafɛla yɛrɛ kɔni fɛ ko min ye Mohamed Yusuf Bacili ni ale lakodɔnnen don kosɛbɛ ni Arashbat tɔgɔ yɛrɛ de kɔni ko nin ma kofɔlen n'ale kun datugu bɛ Kulikoro MCA yɛrɛ kɔnɔna kan ka Mali autorité yɛrɛ kɔni Arashbat bɔ yen nɔ ni ka a bila ka taa Kɛɲɛyɔrɔba kaso yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko min kɔni y'a to an ka Mali autorité olu kɔni bɛ Arashbat ka kaso yɛrɛ kɔni falen an ma kunnafoniya sɔrɔ o ko ɲɛ yɛrɛ kɔni kan nka an kɔni ye kunnafoniyaw sɔrɔ ko min ye an ka Mali premier ministre kɔrɔ dɔ ni o ye Choguel Kokala Mayiga yɛrɛ kɔni kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ale kɔni bilala ne ka a datugu Kulikoro MCA yɛrɛ de kɔnɔna yɔrɔ min na ni Arashbat kun bɛ yen nɔ de sisan an bɛ tɛmɛ an ka jamana kɔfɛ kibaruyaw o kɔnɔna na an bɛ taa Burkina Faso jamana kɔnɔna na
Burkina ka agence d'information mɔgɔw kɔni laseli kɛ ko araba tɛmɛnen août kalo tile 20 sanba 2025 ko Burkina Faso ka finitigiw yɛrɛ kɔni opération dɔw kɛ Futuri localité yɛrɛ kɔni na ni ye yɔrɔ min yɛrɛ kɔni bɛ Burkina Est yan fanfɛla yɛrɛ kɔni fɛ ko opération yɛrɛ kɔni senfɛ Burkina Faso ka finitigiw olu sera ka Bamaciwale maa minnu bɔnɛ u ni na o ka ca ni maa 100 ye ko maa 100 ninnu yɛrɛ kɔni na Bamaciwale jɛkulu ɲɛmaa 2 fɛnɛ bɛ olu la Burkina Faso ka finitigiw ka opération yɛrɛ kɔni senfɛ u sera ka maa 100 ni kɔ min yɛrɛ kɔni faga ni o maa 100 ni kɔ in yɛrɛ kɔni na Bamaciwale jɛkulu ɲɛmaa maa 2 bɛ u la o ɲɛmaa maa 2 ninnu ye Abu Sulemani ale ni Abdul Badr yɛrɛ de kɔni ye ko ni maa 2 yɛrɛ kɔni lakodɔnnen de kosɛbɛ n'u ka walejugu yɛrɛ de kɔni kɛlen région kofɔlen in kɔnɔna na k'u sen donna attaque caman yɛrɛ kɔni na min kɛra ni ka ɲɛsin Burkina Faso ka jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ma région in kɔnɔna na ko ɲani Burkina Faso ka finitigiw yɛrɛ kɔni ka ni opération in kɛ o y'a sɔrɔ ni arabadon yɛrɛ kɔni sɔgɔmarafɛ joona yɛrɛ kɔni fɛ août kalo tile 20 sanba 2025 Bamaciwale maa 600 bɔ yan kɔ k'olu yɛrɛ kɔni kun nana Burkina Faso ka ni finitigiw ka dagasigiyɔrɔ in na min bɛ Futiri mara kɔnɔna na walasa ka walejugu ta ka ɲɛsin Burkina Faso ka finitigiw ma k'u kun ka laɲini yɛrɛ de kɔni ni ka Burkina Faso ka finitigiw gɛn ka bɔ kan in kɔnɔna na walasa ka se ka kan in bila u ka bolo kan ko opération yɛrɛ kɔni kɔnɔna na Burkina Faso ka finitigiw huma da Bamaciwale maaw bɔnɛni dɔrɔn ma u ni na k'u sera ka Bamaciwale maaw ka drone kamikaze kelen tiɲɛ u ye kɛlɛkɛminɛn caman minɛ Bamaciwale maa ninnu yɛrɛ kɔnɔ ni o kɛlɛkɛminɛn ninnu na fusil d'assaut caman yɛrɛ kɔni bɛ u la u sera ka moto ale ni mitrailleuse caman yɛrɛ kɔni minɛ Bamaciwale maaw la ni opération yɛrɛ kɔni senfɛ an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Burkina Faso ka finitigiw yɛrɛ kɔni y'a jira k'a fɔ k'u bɛ ɲinini baaraw la halisa ni yɔrɔ kofɔlen na ka d'a kan ko Bamaciwale maa dɔw yɛrɛ kɔni bɛ kɛlɛ in kɔnɔna na olu sera ka bɔ a ko yɛrɛ kɔnɔna na o ko yɛrɛ de kɔni na Burkina Faso ka finitigiw bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ni ka Bamaciwale maa ninnu ɲini an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni opération in senfɛ Burkina Faso ka finitigiw k'u sera ka Bamaciwale maa minnu bɔnɛ u ni na o ka ca ni maa 100 yɛrɛ kɔni u sera ka kɛlɛkɛminɛn caman o fɛnɛ yɛrɛ kɔni minɛ min ye Burkina Faso ka autorité militaire o kɔni y'a jira k'a fɔ halisa Burkina Faso ka finitigiw olu cɛsirilen don Burkina Faso jamana kɔnɔdenw ni bololafɛnw ka lakana sabati la jamana fantan a naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ko min ye Bamaciwale maaw ɲinini ni u bɔnɛni u ni na halisa Burkina Faso ka finitigiw bɛ continuer o baara in fɛ alamisa tɛmɛnen août kalo tile 21 sanba 2025 sufɛla yɛrɛ kɔni fɛ Niger ka finitigiw yɛrɛ kɔni laseli kɛ ko Ibrahim Mahamadu ni ale kɔni Bamaciwale jɛkulu Boko Haram maaw ka ɲɛmaa dɔ yɛrɛ kɔni Niger finitigiw y'a jira k'a fɔ ko opération dɔ senfɛ k'u sera ka ni maa kofɔlen bɔnɛ ani na ko opération min yɛrɛ kɔni senfɛ ni Bamaciwale jɛkulu Boko Haram ka ni ɲɛmaa in yɛrɛ kɔni bɔnɛna ani na ko opération yɛrɛ kɔni kɛra dɔgɔkun tɛmɛnen Lac Tchad fanfɛla yɛrɛ de kɔni na ni ye yɔrɔ min bɛ Niger, Nigeria, Tchad ale ni Cameroun yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛla de la Niger ka finitigiw ka kɔrɔfɔ la ko août kalo tile 15 tɛmɛnen de sanba 2025 Niger ka finitigiw k'olu ye opération kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ yɛrɛ kɔni kɛ Lac Tchad fanfɛla la opération min yɛrɛ kɔni senfɛ o sera ka bakura yɛrɛ kɔni bɔnɛ ani na ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni tɔgɔ yɛrɛ ye Ibrahim Mamadou yɛrɛ kɔni ko bakura ale kun ye Bamaciwale maa ye min yɛrɛ kɔni kun ye ɲɛmɔgɔ ye Bamaciwale jɛkulu Boko Haram yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko a maaw kun bɛ siran ɲɛ kosɛbɛ ko Niger ka finitigiw ye ni opération yɛrɛ kɔni kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Silawa ili yɛrɛ de kɔnɔna ni nin yɛrɛ kofɔlen bɛ Difa région yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na n'a bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Niger Sud-Est yan fanfɛla de fɛ Niger ka finitigiw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la k'u ye opération yɛrɛ kɔni kɛ sɔgɔmarafɛ joona yɛrɛ de kɔni fɛ ko Niger finitigiw ka armée de l'air yɛrɛ kɔni ka avion de chasse yɛrɛ de kɔni ye farapu 3 yɛrɛ kɔni tugu ɲɔgɔn na ni ka ɲɛsin bakura yɛrɛ kɔni dagasigiyɔrɔ ma min yɛrɛ kɔni bɛ Silawa mara kɔnɔna na ni nin yɛrɛ kofɔlen yɛrɛ kɔni na lakodɔnnen don k'a fɔ ko bakura ale sigiyɔrɔ ye nin yɔrɔ in ye kuma caman Niger finitigiw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la Ibrahim Mahamadu ni ale lakodɔnnen don kosɛbɛ ni bakura tɔgɔ yɛrɛ de kɔni k'ale kun ye maa ye min si kun bɛ san 40 kɔnɔna na ko wa a bɔdugu yɛrɛ kɔni Nigeria jamana de ye k'a farala Bamaciwale jɛkulu Boko Haram maaw yɛrɛ kɔni ka jɛkulu kan a bɛ san 13 bɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko a bilala Bamaciwale jɛkulu Boko Haram maaw yɛrɛ kɔni ka ɲɛmɔgɔya la sanba 2021 mɛ kalo wagati kofɔlen min na ni Abubakar Sheku n'ale de kun ye Bamaciwale jɛkulu Boko Haram yɛrɛ kɔni ɲɛmaa ye wagati la o maa kofɔlen fatula yɛrɛ de kɔni bakura ale bilala Bamaciwale jɛkulu Boko Haram ɲɛmɔgɔya la sanba 2024 marisi kalo yɛrɛ kɔnɔna na Nigeria yɛrɛ kɔni jamana kɔnɔna na écoleden 300 ani kɔ bɔyako yɛrɛ kɔnɔna na Kuriga yɛrɛ kɔni mara kɔnɔna na a bisigalen don k'a fɔ ko min ye bakura yɛrɛ kɔni ko ale sen donnen don o écoleden ninnu minɛlen baaraw la ko maa kofɔlen sen yɛrɛ kɔni donna binkani wale caman na ne ka ɲɛsin
jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ma sugu kɔnɔna na. A ye bin ka wale caman kɛ ni ka ɲɛsin Misiri kɔnɔnaw, jama fara ɲɔgɔn ka yɔrɔw. A ye ataki kɛ ni ka ɲɛsin Nigeria, Niger, Tchad, ale ni Cameroun ka finitigiw yɛrɛ kɔni ma. Nka an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi, ko août kalo tile 15 tɛmɛnen san 2025, ko Niger ka finitigiw ka cɛsiralen n'u ka baara kɛ ko ɲumanw kɔni kɛra sababu ye n'u sera ka ni bamaciwale ɲɛma in yɛrɛ kɔni bɔnɛ ani na Lac Tchad mara kɔnɔna na. Ko araba tɛmɛnen août kalo tile 20 san 2025 su ni ka dugu jɛ alamisa na août kalo tile 21 san 2025, ko sanba min yɛrɛ kɔnɔna na Guinée Conakry jamana kɔnɔna na o kɛra sababu ye ni ka na ni glissement de terrain dɔ yɛrɛ kɔni ye. Mane ya localité la ni ne localité min ka surun kosɛbɛ Guinée Conakry faaba la ni o ye Conakry ye. Ko glissement de terrain yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka maa 15 bɔnɛ ani na ka maa 10 jogin. Ale ni maa caman yɛrɛ kɔni bɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni tununnen don fɔlɔ. Témoignage minnu yɛrɛ kɔni sɔrɔla Guinée Conakry ka kunnafonidilaw yɛrɛ kɔni fɛ olu y'a yira k'a fɔ ko bɔgɔ dorogo min yɛrɛ kɔni jiginna ko wale yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka bin maa caman ka so kan, wale min fɛnɛ kɛra sababu ye ni ka sokɔnɔnama ninnu bɔnɛ u ni na. Halisa maa minnu yɛrɛ kɔni bloquelen don bɔgɔ dorogo ninnu yɛrɛ kɔni duguma, muso ale ni denmisɛnnin fitininw caman bɛ o la. Ko maa minnu yɛrɛ kɔni balannen don bɔgɔ dorogo ninnu yɛrɛ kɔni dugumana na. Halisa Guinée Conakry ka protection civile maaw bɛ ka olu ɲini ko Guinée ka protection civile maaw jukɔrɔmadonnen don. Croix Rouge, Guinée Conakry ka force de défense et de sécurité maaw. Ale ni o yɔrɔ sigibaa maa fɛ k'u bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ ka pompiers yɛrɛ kɔni dɛmɛ walasa ka se ka maa ninnu balannen bɔ bɔgɔ dorogo in dugumana na. Guinée Conakry ka premier ministre ni o ye Amadou Ouriba yɛrɛ kɔni kabini wale in yɛrɛ kɔni kɛra, ale ni délégation ministérielle ba dɔ yɛrɛ kɔni wulila ka se ka taa yɔrɔ kofɔlen in na walasa ka se ka taa gouvernement yɛrɛ kɔni ka solidarité fɔ ni k'a ɲɛsin nin denbaya ninnu yɛrɛ kɔni ma minnu dusu kasilen don. Wa o y'a yira k'a fɔ k'u bɛ nin denbaya ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni jukɔrɔmadon u ka nin wagati gɛlɛn ninnu kɔnɔna na. An kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi bilan fɔlɔ min yɛrɛ kɔni bɔra nin glissement de terrain in na, o de ye maa 15 bɔnɛni ani na maa 10 joginnen, ale ni maa caman yɛrɛ kɔni tunnen don. Don nataw la ni ɲinini baaraw yɛrɛ kɔni kuncɛla ni maa wɛrɛw yɛrɛ kɔni sera ka bɔ nin ko in na, n'an ye kunnafoniya min sɔrɔ o ko ɲɛ kan an bɛ sigi ko kurani ka na olu dɔw tulo kan. Ni ne bɛ dan sigi an ka bidon kibaru la, an b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. An bɛ aw hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya nin kan ni n'a carilen ani k'aw hakilinaw di hakilina diyɔrɔ la. Wale kɔfɛ an b'a fɔ yan ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.